Salut les amis. An b'aw bɛɛ fo dante foli min na aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la bi ɲɔgɔn micro territoire dɔ ye bi tuguni question ye jumɛn ye ɲinan 2020 kɔnɔna na koba événement camanba de kɛra saya b'a la coup d'état b'a la grève b'a la ayiwa denmisɛnninw ka kalanko résultat bac DEF résultat ko olu bɛɛ b'a la fana donc événement jumɛn ye e marqué an bɛna don dugu kɔnɔ san ka mɔgɔw hakilina ɲininkali kɛ a y'an suit dɔɔni. Ça va? Ça va. I tɔgɔ ni jamu? Abibatu Gindo. Abibatu Gindo. Abibatu ko basi tɛ an ka bi micro de ɲinan san kɔnɔna na événement caman kɛra sayaw kɛra coup d'état kɛra grève kɛra jumɛn ne ye e yɛrɛ marqué jumɛn ne digira e yɛrɛ la kosɛbɛ? Mun digira ne la sisan wari tɛ jamana kɔnɔ fantan bɛ na anw sɛgɛnnen don mura b'an kan bana b'an kan o de n'a hakilila ye. Merci. On va. I tɔgɔ ni jamu? Je suis Sori Ibrahim Konanji, je suis enseignant. Voilà. Ok, Konanji. Ɲinan san kɔnɔna na 2020 kɔnɔna na événement caman kɛra grève kɛra tɔgɔtigisayaw kɛra coup d'état kɛra événement jumɛn ye e yɛrɛ marqué? Voilà, effectivement comme i y'a fɔ cogo min fɛn caman kɛra mais en tant que enseignant fɛn min ye ne tɔɔrɔ événement ninnu bɛɛ la o ye école perturbera ka se niveau min ma ɲinan année scolaire bon bien vrai que bana est année scolaire perturbée partout dans le monde. Mais bɛɛ y'i ta gérer i ka manière la. Mais on a grève cayara kojugu. Programme ma se ka achever. Écoledenw mɛnna vacances la. Donc ɲinan kɔni kalan yɛrɛ ma se ka kɛ. A yɛrɛ ɲɛ b'a la bac yɛrɛ taux kɛra min ye. DEF taux o fisayara dɔɔni mais le bac n'a pas du tout marché. Donc ɲɛ yɛrɛ la événement min ye marqué o y'o événement de ye. Le fait que l'école perturbera trop. Mais je sais que ni san kura min bɛ nalen autorités bɛna précaution fasugu bɛɛ ta ani enseignants pour que kalan bɛ se ka kɛ cogo min na. Voilà. Merci kuma ɲɛna. Anu lamɛn. Amba Jawoyi Jawate. Dans 2020 kɔnɔna na koba caman kɛra événement caman kɛra tɔgɔtigisayaw kɛra grève kɛra coup d'état kɛra événement jumɛn yɛrɛ de digira e yɛrɛ la? Ala k'an bɛɛ sababa ma. Sayaw minnu kɛra olu ye wajibi ye olu tɛ se mɔgɔ tɛ se k'olu éviter o olu tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mais ni mɔgɔtigiw tɔgɔtigiw banna misi bɛ kɛ mɔgɔw la kosɛbɛ. Min yɛrɛ ne tɔɔrɔ jamana kɔnɔ nin kɔsa in na waati ninnu na o ye dakabana grève minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan. Vraiment maliyɛnw u ka hakili sɔrɔ o de ɲɔgɔn tɛ. An bɛ transition de kɔnɔla la. Transition mission dɔ de confielen bɛ u ma. O mission ye o mission ka kan k'o baara kɛ waatinin kunkurunin de kɔnɔla la. N'a fɔra o waatinin kunkurunin kɔnɔla la mission min confiera u ma k'u k'o baara kɛ o waati kɔnɔla aw ma se aw t'a to u ka se k'o baara kɛ fo aw bɛ grève ta k'a bolo da sanga ni waati bɛɛ min mana wuli an bɛ grève kɛ min mana wuli préavis de grève min mana wuli préavis de grève. Le ministre a eu à le dire en son temps ko a ka bureau kan 17 préavis de grève de tun déposé len bɛ 5 étaient en cours. Jamana bɛ se ka jɔ o kan wa? Jamana bɛ jɔ o kan a fɔra coup d'état kɛra coup d'état qui ne dit pas son nom. N'a fɔra transition kalifara minnu na ko olu ka baara kɛ aw bɛɛ jɛna n'a ye transition ka kalifa u la u ka baara kɛ. O transition période nin kɔnɔ kɔni bɛɛ ka kan ka hakili sɔrɔ a ka to olu k'u ka baara kɛ u sago la. N'o banna gouvernement min bɛna sigi gouvernement légal légitime bɛna sigi n'o sigira aw bɛ revendication minnu kɛ a b'a papier ta k'a da yira u la problème foyi t'a la mɔgɔ si t'a fɔ ko mɔgɔ tɛ revendication kɛ mɔgɔ si t'a fɔ ko i ka hakɛ ye min ye k'i t'o ɲini bɛɛ b'i ka hakɛ ɲini bɛɛ ka kan n'i ka hakɛ de ye mais n'i ka kan n'i ka hakɛ ye
i ka kan ka min fana kɛ i ka kan ni min kɛli ye i k'i hakili to o fana kan jamana tɛ jɔ manamana ko ni kuma caman ni fɛngɛ baara bila ni ko kuntanw kan tɛ se ka jɔ kan ala ka hakili ɲuman d'an ma ɲɛna merci an la ne fa n b'a ni lɔ i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Yusuf Sangare Yusuf Sangare ok basi t'a la ɲinan 2020 kɔnɔna na kobaw kɛra événementw kɛra sayaw kɛra surtout tɔgɔtigi sayaw grèvew kɛra coup d'état fana kɛra jumɛn de e marqué ninnu bɛɛ la tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan ta nin a ma nɔgɔya dɛ n'a fɔra ko coup d'état kɛra u bɔra ka na an ka sayaw fana kɛra mun yɛrɛ kɔni ye ne touché n'a bɛɛ ye o Amadu Tumani yɛrɛ ta ye o ta de ne touché o barila an na quoi an kun sigilen tɛ n'o ye ta an kun bɛ fɛ a ka dɔɔni k'an kɔrɔ pour que vraiment ka jamana nin bɔ dingɛ kɔnɔ n'Ala y'a ka baara kɛ an bɛ dugawu don de k'a ye Ala ka lahara sɔn suma ye bon an bɛ dugawu kɛ yarabi a ma Ala ka jamana nin basigi ka basigi sinon Mali sɛgɛnna dɛ Mali sɛgɛnna Mali tɔɔrɔ la vraiment bɛɛ sɛgɛnnen don an bɛ dugawu de kɛ jamana ye Ala k'a ko kɛ hɛrɛ ye an ka foli don Anula ne fa Anula ni jam n tɔgɔ Mohamed Kandina ok basi tɛ bi question ye 2020 de bi 2020 de kɔnɔna kan an ka ɲinɛ 2020 kɔnɔna na ko caman kɛra événement caman kɛra tɔgɔtigi sayaw kɛra grèvew kɛra ayiwa coup d'état fana bɛɛ kɛra kɔnɔna na donc événement jumɛn ye e marqué kosɛbɛ bon ɲininkali diyara n ye événement min ye ne marqué kosɛbɛ d'abord o ye n ka président ka saya ye Amadu Tumani Ture o tɛmɛnen kɔfɛ a n'a fɛnɛ fanicini n'o ye Musa Tarawele ye o fɛnɛ touché bon o fɛnɛ kɔfɛ vraiment événement min touché ka fara nin bɛɛ kan Bagi ma nɔgɔ yɛrɛ de quoi o fɛnɛ b'a la n dɔgɔninw b'a la vraiment ça a été très difficile pour eux non touché merci kuma ɲɛna Amala somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu non ne tɔgɔ ye Ali Badara Traoré Ali Badara Traoré ok basi tɛ an ka bi question 2020 kɔnɔna de kan ɲinan 2020 kɔnɔna na événement caman kɛra tɔgɔtigi sayaw kɛra grèvew kɛra coup d'état fana kɛra donc événement jumɛn ye e yɛrɛ marqué bon événement min ye ne marqué o ye coup d'état de ye ça m'a beaucoup marqué parce que moi je pense que coup d'état tɛ solution ye quoi an ka jamana in kɔnɔ bon coup d'état kɛra an bɛ ka kule coup d'état la ko coup d'état kɛra min kama jusqu'à présent o ko kelen de bɛ yen nɔ mais est-ce que a da tɛ maliyɛnw yɛrɛ la donc fo an k'an jogo de falen je vois que le manque de civisme vraiment o de bɛ ka maliyɛn tiɲɛ kosɛbɛ parce que an ye mankan ci ka ATT gɛn an tilala ka mankan ci tugun ka IBK fana gɛn donc sisan solution bɛ yen nɔ solution jumɛn de bɛ yen nɔ ko sɔrɔsiw de bɛ fanga na c'est bien sɔrɔsiw bɛ fanga na n'u sera ka nord kɛlɛ ban o ye kelen ye filanan ye jumɛn ye IBK gɛnna ko min kama o ko kelen de bɛ yen jusqu'à présent est-ce que coup d'état ye nafa ɲɛ wa point d'interrogation an b'an yɛrɛ ɲininka coup d'état ye nafa ɲɛ a ye nafa min ɲɛ a utilité kɛra mun ye je vois que ne ɲɛ tɛ utilité ba la la parce que coup d'état in a kɔni a b'an bila sɛgɛn de la tugun quoi jusqu'à présent an bɛ Sanogo ka coup d'état séquelles de kɔnɔ jusqu'à présent donc il faut compter jusqu'à 2020 2028 ou bien 2030 an bɛ sɔrɔ ka don IBK ka coup d'état in fana sɛgɛn kɔnɔ tugun ne kɔni bolo coup d'état tɛ solution ye quoi a man ɲɛ et puis n bɛ dugawu fana kɛ an ka mɔgɔba minnu banna Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ATT c'est un monsieur qui a beaucoup fait pour ce pays là vraiment on lui a son reconnaissant Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma Ala ka badabada nɔni nɔgɔya ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen voilà sinon ne kɔni bolo coup d'état solution tɛ quoi a ma kɛ solution ye quoi a bɛ jamana segin kɔ de 60 ans d'indépendance combien de coup d'état
Combien de coups d'état? On a beka jatemne Maliens nga jatemne ñongo bolo. Ambe indépendance la ni a 60 ans. Un coup d'état jolike, coup d'état kera Murubula, coup d'état kera Musala. Akera Tetela. Akera Ibegala, coup d'état nani. Donc quand tu fais les calculs approximativement, ça veut dire qu'à chaque 7 ans ou bien 8 ans, on a un coup d'état d'ok quoi. Donc on a un clé sur Malien beka clé sur. On a un clé sur, on a un façon bla sans fait quoi. On a parti pris côté, on a intérêt personnel côté non. On a jamana in lagé quoi, on bebe ñongo sur de là quoi. Parce que al ni tara jamana wéra la ati fi ma ko étranger jamana kele mina o Mali ni o de en bétail. Donc kuma de bene fait ka fo Malien yi. Voilà. Merci Kumanyala. Anula Nefa. Madame, ça va? On est bara. Et toi, ni jam? Ne tɔgɔ ye Ridouane Touré. Ridouane Touré. Ok, basi ta anga bi question mi 2020 kɔnɔna ka. 2020 kɔnɔna na anga ɲina. Ntaro mina fɔ cogo mi yɛrɛ la. Kobaw de kɛra, événement kɛra. Tɔgɔtigi sayaw b'a la. Grève b'a la. Coup d'état fana b'a la. Jumɛn yɛrɛ est marqué kosɛbɛ. Ne kɔni min fɔ aw ɲɛna foyi tɛ ne marqué nin na quoi parce que saya kɔni ye wajibi ye bɛɛ bɛ sa n'i do sera. O tɛ bana ko o tɛ coup d'état ko ye n'i do sera i bɛ sa. Bon jamana bɛ ka diriger cogo min na jamana bɛ ka diriger ni nkalon de ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ politique mɔgɔw fɛ donc fɛn coup d'état tɛ ban o jamana kɔnɔ quoi en tant que jamanadenw bɛ ka tɔɲɔ jamana président fɛ coup d'état tɛ ban o jamana kɔnɔ coup d'état bɛ en tant que président tɛ démissionner coup d'état bɛ k'o jamana kɔnɔ o kana bala o la quoi. Wa jamana in bɛ ka taa cogo min na ni fɛn o fɛn bɔra la an bɛɛ kan ka segin n'a ye parce que jamana bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ ka fɔ a kɔnɔ nkalon de don donc nkalon tɛ foyi ɲɛ tɔɔrɔ kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ ka fɔ nkalon don jamana ɲɛmɔgɔw bɛ minnu fɔ minnu sigira o minnu taara a bɛɛ ye kelen ye u si mɔgɔ tɛ jamanadenw na an bɛ dugawu dege ala ka jamana ala k'a kisi maa minnu tɛ fɛ a ka kisi ala ka don n'u cɛ n'u ala tɛ don n'u cɛ ala ka kungo da ko mun ɲɛna jamana in kɔ an mɔgɔw b'o dilan aw ni ce. Ok, kuma ɲɛna merci. Ayiwa Maliens a yɛrɛ bɔra ka dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ ka kuma mɛn sa minnu y'u marqué bɛɛ bɔra k'i hakilinata fɔ donc an b'a fɔ an ɲɛna an bɛ aw de kama ka information ɲini ani ka kunnafoniyaw ɲini k'a di aw ma k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka vidéo kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.